jɛ ka sun don Ala ye. Kɔkɛ, salam alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sigi wa. Kɔkɛ, n ser'i ma, baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi ye. I n'a fɔ sunkalo sera ka ban. Donc i yɛrɛ nana ni sukaro ni malo ye kunun. N terimusow tɛ ka na an fɛ yan nɔ. Awɔ. Awɔ. N tun bɛ fɛ k'a ɲini i fɛ, n'a sɔrɔla n bɛ se ka sukaro ninnu ta ka dɔ d'u ma, u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ a la. Ne bolo nin tɛ baasi ye. Nka an ka sokɔnɔ malo ninnu tɛ yen. Ɛɛ, komi n kan ka bɔ ni lansara seli. N'Ala sɔnna, ni n bɛ segin, n bɛ segin ni malo ni tulu dɔw ye. I bɛ taa o di olu ma. N'Ala sɔnna. Ah, ok. Baasi tɛ. N'i sera k'o kɛ, o bɛ diya u ye kosɛbɛ. O bɛ kɛ kɛ. Ala ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ɔ, ni e ye dɔɔnin sɔrɔ, mun b'a bali k'a fɔ e tɛ fantanw dɛmɛ? Aa, fo n'i kɛra farabuna ye dɛ. O la ne bɛna taa cimisɛnnin kɛ. Ɔ, baasi t'a la. Ɛɛ la, alhamdulillah. Kalo silamɛ jama ka jɛ ka sun don Ala ye. Sunkalo kalo jɔra, lahɔrɔma kalo, mumini denw yo, an ka sun don Ala ye. Sunkalo kalo jɔra, ŋoyinɛ kalo, basilamɛ denw yo, an tɛ sun don Ala ye wa. Sunkalo kalo jɔra, sunkalo kalo jɔra, silamɛw ka kalo jɔra. Yafa kalo. Sunkalo kalo jɔra, ŋo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra, hinɛ kalo jɔra. Salam alaikum. Alaikum salam. Kajawara, Ça va? ko bɛ cogo di? Somɔgɔw? Ça va, alhamdulillah. Kɔri baasi t'i la? Aba. Se. Eh, Sare, Ah, ni tilegan denni den na ka don kan, a ka di. eh, Kajawara, n'i y'a ye n ser'i ma yan bi, Awɔ. a ma juguya. I n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na. Diɲɛnatigɛ kɔnɔ, bandon bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Kosɛbɛ. Nka ne tun b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye. Awɔ, n tulo b'i la. Ah, e kɔni b'a kalama. I ka jeli de ye ne ye. Kosɛbɛ. Ka su ko ka dugu jɛ. Awɔ. O diyara n ye. Ne tun nana i ni Zara ka ko la. E yɛrɛ b'a dɔn ko mun tɛmɛna i ni Zara ni ɲɔgɔn cɛ, a ma dogo mɔgɔ si la. Nka i komi an bɛ sunkalo de la, a ka kan ni mankan bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ, mankan in ka ban. O yɛrɛ de ka di Ala ye, wa o bɛ kɛ sababu ye i bɛ baraji caman sɔrɔ sunkalo kalo la. Ne tun b'a fɛ k'a f'i ye, i ka yafa Zara ma Ala ni kira yɛrɛ kama. Sare, o ye nakun bɛɛ de ya. E nakun fanba bɛɛ de filɛ nin ya. A kɛ to tan, n bɛ na. Sare, Naamu. i ye kuma fɛn fɛn fɔ, o ye tiɲɛ ye. Nka min ɲininka, est ce que i ni mɔgɔ min kunna ko tɛ kelen ye, aw bɛ se ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ? Sunkalo kalo jɔra, silamɛw ka kalo jɔra. Yafa kalo. Sunkalo kalo jɔra, ŋo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. An ne ba, somɔgɔw dun? Du mɔgɔ ɲuman a fana bɔ cɛ ni denmisɛnnin, Ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman yira an na. I buramuso ni burankɛw ta fanga kan. Amina. Ala k'i cɛ minɛ ka b'i kama wɔrɔ ye. Amina. Aa. Nse. Walahi, maa ɲuman kasaba de bɛ yan ne ba, nka i balimakɛ ma tɛ sɔrɔ dɛ, ne ba. Eh, Astagfirullah. N'o don, o tɛ problème ye. E ko k'i ma suntigɛ de sɔrɔ n'a ma nin minɛ, i bɛ nin kɛ k'i ka sun tigɛ. La n y'a dɔn de ka sisan. Awɔ. Ala I k'i ta sɔn. tɛmɛnen kɔ a la, wula o wula i bɛ na ka n'i sun tigɛ an fɛ yan. A diyara n turu, a bɛnna ma. N cɛ ni baraji. Se. Aa, n bɛ sira ɲini o la. Awɔ, k'an bɛn. Ala ka seli ɲɛ. Amina. Kaja, mɔgɔ b'i tɛgɛ bɔ laloma bolo k'a sɔrɔ i m'a kɛ ni kɛlɛ ye. Ni e b'a dɔn i n'a ka mɔgɔya tɛ taa fankelen fɛ, aw bɛ datigɛli dala bɔ ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ ka continuer n'i ka adamadenya ye, o fana ka fisa ni nin ko ninnu ye. Jeli Sare, b'i bonya kojugu, nka Jeli Sare, bi t'a kɔ, bi t'a ɲɛ. N tɛ fɛ ka kuma a tɔgɔ ye n tulo la, kuma tɛ k'a mɛn. Mɔgɔ ni hɔrɔn de bɛ jɛ, i ni ɲamakala tɛ jɛ, wa i ni mɔgɔ lankolon tɛ jɛ. Ne y'i faamu, nka e de ma ne faamu. E ye mɔgɔ mun ye, Ala ko ka bon i bolo kojugu. Sunkalo o sunkalo, i bɛ taa ni dumuni ye misiri la, nka e mana ɲina sunkalo bɛɛ sun nin tile farimanba in kɔrɔ, k'a sɔrɔ i ni dɔ bɛ datigɛli dala la, baraji t'i ye dɛ. E de ye Ala ya, ou bien mɛlɛkɛ min bɛ baraji sɛbɛn, o bɛ bɔ aw ka so de. N'i ma taa ka bɔ n da la, n'i ma taa ka bɔ n ka so, e b'i ni Ala cɛ, mɔgɔw bɛ tigɛ n na san san, ou bien n bɛ n ka sun tigɛ i la. Ɛɛ Kajawara, Ala ka e ni anw bɛɛ lajɛlen sɔn hakilina ɲuman na. Ne bɛ sira ɲini. Sunkalo mana jɔ, ne b'aw deli, bitigi tigilu, a kana sukaro prix yɛlɛ, O man di Ala a ye. kana nɔnɔ prix yɛlɛ, O man di Ala ye. a kana tulu prix yɛlɛ, O man di Ala a ye. kana malo prix yɛlɛ, o man di Ala ye. Sunkalo mana se, dɔ b'u galon na yɛrɛ la, bana ko galuwa, masa Ala dun ɲɛ b'i la. A kana sɔn ka sun don ni ka nkalon tigɛw kɛ sunkalo kalo la. O man di Ala A ye. kana sɔn ka sun don ni ka mɔgɔ tɔɔrɔ bɛ kɛ sunkalo kalo la. O man di Ala A ye. kana sɔn ka sun don ka déjà mun feere feere min ye sɔngɔ na, o man di Ala ye. A ma balakaw fo ka soli ka wuli u la sunkalo kalo la. Aw ni baara. A ma balakaw fo ka sukaro tubi u la sunkalo kalo la. Aw ni cɛsiri. A ma balakaw fo ka suntigɛ tobi u la sunkalo kalo la, olu sara bi Ala bolo. An bɛ karamɔgɔ fo ka wajilu dumanw na. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. He, jaba kelen tɛ yan, e tɛ wa? An tɛ de ma suguri dun. E jaba kɛnɛ, e kan k'i miiri Ala la dɛ. Ee, ni e yela misiri kɔnɔ, i b'a fɔ ko ee, ko Sɛkuma Sɛku Amadu Tijani den dɔ filɛ, k'a sɔrɔ o tɛ. Adamaden, f'i k'a dɔn i bɛ dogo maaw de la, n'o tɛ i tɛ dogo Ala la o. N'i ye ɲininka, e b'a fɔ ko maa ɲɛ t'i la. Tiɲɛ don kɛ, maaw ɲɛ t'i la, nka i ma dogo Ala la dɛ. Buna adamaden. Buna adamaden to yen sa. Furudimi de ye n sɛgɛn cɛmɔgɔ. Ko mɔgɔ min y'an ka tigɛdigɛ i yɛrɛ sa. A ma sɔn ka bila e la. O de y'a to ne ye buru tana san ka na mɛru ko kɛrɛda fɛn bɛ k'an dun. Mɛ aw ka cɛmɔgɔ, n tugura mɛ. Adamaden bɛ sutara ko minnu na, o tɛ ninnu ye o. N'u tɛ sutara kow ye, silamɛya ma jɛn ni nin ye. N ye nin fɔ misiri la, n ma bɛ goya dɛ, kana taa nin fɔ misiri la ko i buru dun dɛ. N y'o fɔ i bɛ maaw goya bɛɛ de jeli.